filɛbagaw fo ne tɛ bi ka taa kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen ye ka yala fo aw sigiyɔrɔ la k'a de jira la k'a fɔ k'aw bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ nin wagati in na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de ye Dankɔrɔba kɛnɛ ye an y'a faamu ɲɛna anw bɛ ko o ko kɛ o ye Dankɔrɔba ko ye wa anw ni Dankɔrɔba dama dama de bɛ jɛ ka ɲɔgɔn ye ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ bi an t'a ko caya an t'a kuma ci fɛnɛ caya bari ka da kan denmisɛnnin dɔ b'an bolo Dankɔrɔba don belebele don bari maa min don a boloden kɔni ta ma nɛgɛ a ma sɔn ka ban a yɛrɛ la a kɛra dɔkɛla ye donc an dun b'o de fɔ jamukan kɔnɔ an ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i ye dɔkɛla ye dɔrɔn i ye Dankɔrɔba ye bi ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo ayiwa fila don fila don n bɛ da o dɔrɔn de ma n tɛ n'a tɔ fɔ dɛ fila don yɔrɔ sisan ne yɛrɛ kɔni dabali banna mais n b'a bila o yɔrɔnin na n tɛ foyi fɔ ka fara o kan ka koko kɛ Mali fila bɛɛ lajɛlen na an bɛ sɔrɔ ka gɛrɛ an ka invité la nin wagati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni tonton ye tonton min mana kɛ tonton ko in na ko n'a ɲɛɲɛ an na jɛ ko bɛɛ lajɛlen dɔn bi ne yɛrɛ kɔni ne ma se k'a dɔn dɛ fo ne ka se k'a dɔn na kari de yalasa n bɛ se k'a lakali sini tonton ça va? Oui, ça va. Ko di baasi foyi t'i la? Baasi foyi t'i la. Ala kana baasi k'an na. Alhamdulillah. An y'i wele ka na an ka jɛ ka baro kɛ yalasa an na se ka bɔ ɲɔgɔn ka kow kalama tonton yɛrɛ ye jɔn ye? O diyara n ye kojugu yani ka kuma n bɛ n lamɛnbaa ni o kunfilɛliba ninnu n bɛ bɛɛ fo tonton nana cogo min na ne tɔgɔ dara an fa bɛnkɛ de la donc ne fa ko tonton donc bɛɛ b'o tonton n tɔgɔ sɛbɛsɛbɛ yɛrɛ ye Lasini Jakite. Lasini Jakite i Jakite n m'a fɔ aw ye n ko bi ta ye fila koyi ok tonton an bɛ se k'a dɔn e bɛ baara kelen min kɛ art kɔnɔ bon ne bɛ dɔnkili dɔrɔn de da art kɔnɔ. Ne bɛ dɔnkili da. Ne bɛ dɔnkili da. D'accord. I bɛ dɔnkili genre jumɛn da? Ne bɛ genre mandingue da. Genre mandingue. Tonton donna dɔnkili da la cogo di? A kanu. Dɔnkili da yɛrɛ de diyara i ye? Dɔnkili da yɛrɛ de diyara ne ye. Ou soit i ye dɔnkilidala dɔ de ye min ka ko diyara i ye? Bon dɔnkilida ye o ye diɲɛ fɛn bɛɛ i bɛ dɔ de ye k'o nege minɛ ka don a la donc komi an ka belebelebaw bɛ yen donc ne bɛ to k'olu ka misiki lamɛn donc o de nana misiki kanu yɛrɛ don ne la n tɛ ne fitinin ne tun bɛ boli misiki yɛrɛ ye ni misiki ni a kun bɔra télé la dɔrɔn ne tun bɛ boli ni ko ko dɔnkilidala dɔ fili télé la ni micro minɛna n'o kulela ou bien fɛn ne tun bɛ boli de ne tɛ dɔnkili fɛ. A ko gɛlɛyara mais tonton sisan nɔ misaliya la i ye dɔnkilidala jumɛn ka dɔnkili donni la kosɛbɛ fo ka kɛ sababu ye k'i kɛ dɔnkilidala ye? O ka ca dɔɔni dɛ. Donc Nanpe b'a la Salifu b'a la Ablaye Jabate b'a la Babani yɛrɛ b'a la. Donc i b'a bɛɛ ɲagami tabarikala ala a ko ma nɔgɔn dɛ tonton yanni i ka dɔn dɔnkilidala i bɛ baara wɛrɛ kɛ? N bɛ baara wɛrɛ kɛ. O ye baara jumɛn ye? N bɛ pâtisserie. I bɛ baara kɛ pâtisserie la ka gâteau duman duman dilan ne sani ko n'a nɛgɛ m'aw minɛ ok mais sisan nɔ i donna dɔnkilida la i bɛ ka continuer pâtisserie baara fɛ wa ou bien n bɛ ka continuer pâtisserie baara fɛ ni temps sɔrɔ n bɛ boli donc ka misiki dilanni ko ni fɛn ninnu dɔw labɛn donc ni concert ko kɛra la n bɛ n ka planifier n ka baara kɔnɔna na mais a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ? Ayi a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ. Tabarikala tonton ka dɔnkilida kɔnɔ i ye cachette bɔ? N ma cachette bɔ mais n kun b'o ko yɛrɛ de préparation na parce que morceau bɛ n bolo ka ca j'ai à peu près 20 morceaux donc o bɛ n bolo n bɛ fɛ k'a dilan ka kɛ album ye. Tonton ka cachette bɔbaliya sirilen don jumɛn na dɛmɛbagantanya wa ou bien sentanya? Dɛmɛbagantanya b'a la sentanya b'a la. Bon ni mɔgɔ min nana sisan ko tonton vraiment a ka di ne ye k'i dɛmɛ o ko bɛ cogo di? O bras ouverts de o. Donc an b'a fɔ a tigi ma ko bienvenue. Bienvenue. Ok tabarikala tonton sisan ne k'a dɔn maliyɛnw k'a dɔn farafinna ni farajɛla bɛɛ k'a dɔn ko tonton nana ni ne ye tonton yɛrɛ yɛrɛ ye dɔnkili jumɛn bɛ yen nɔ ko tonton bɔra n'a ye? Bon dɔnkili min bɛ yen ni ne bɔra n'a ye
ni y'a clip kɛ o ye sabu ye mais mɔgɔ caman bɛ n dɔn ni n ka dakan dɔnkili de ye. E ka dakan ye kun kɔrɔta dɛ. Dakan de yɔrɔ ɲini dakan an ka dakan de yɔrɔ ɲini dakan dakan de yɔrɔ ɲini dakan an ka dakan de yɔrɔ ɲini dakan ne t'a la yɔrɔ bɛ yala ne t'a la kɔrɔ na yala ne taara kile bɛ yala ne taara kaɲa ka yala ne taara banifɛ yala ne taara ŋaralu ɲininka ne ye kumandɔnalu ɲininka ne ye jelulu ɲininka ko tanga bɔra tɛ kelen di woyo ne bin taga ne yɔrɔ ɲinina dakan. Wa tiɲɛ na maa jɔ dɔn k'i dakan yɔrɔ ɲini parce que dakan ka kɔrɔ n'a tigi ye. N jara kosɛbɛ donc morceau minnu dilannen b'i bolo nin bɛ olu la ne fɛ ka minnu kɛ album ye bolo la dɔnkili wɛrɛ bɛ tonton bolo i ko k'i bɔra ni min ye fɔlɔ k'o ye sabu ye o sabu kun kɔrɔya ye n balimaw yo ne bɛ sabu ɲini sabu jɔ se ka ca ye n balimaw yo ne bɛ sabu ɲini sabu jɔ se ka ca i ma kalandenw ye ekɔliso in na u bɛ sabu ɲini sabu jɔ se ka ca. Tiɲɛ na ekɔlidenw bɛ sabu ɲini anw fana sigilen bɛ an bɛ sabu ɲini kameraman bɛ kamera kɔfɛ o fana bɛ sabu ɲini na ou bien de o bɛɛ b'a la o bɛ o dɔnkili kɔnɔ Ala ka sabu ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen tonton yani an ka taa ɲɛfɛ an bɛna hakili jagabɔni kɛ tonton sigilen bɛ ka wɔsi sisan an bɛna jouer fitinin kɛ jouer fila de bɛ yan i bɛ kelen ta ni fila la ni ye ni de Dani ni enta. I dar'o la ko di? A dayɛlɛn ta. Ala. A ye Mali kunnafoni na yan nɔ. Ɲɛnafin kɔni o kuma t'a la. O y'o dayɛlɛlen ye. Tout le monde peut avoir la propriété chez soi, sauf une seule personne qui est. Bɛɛ bɛ se ka saniya sɔrɔ i sago la i bara fo maa kelen. Mɔgɔ salibatɔ. Wala tiɲɛ tɛ ban mɔgɔ salibagatɔ donc an bɛ nin bila ni jamukan banna an bɛ sɔrɔ k'o jaabi bɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni kow ye sisan nɔ tonton sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye baara o baara gɛlɛya b'a la i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔna na. Bon ne komi ne bɛ daminɛ na fɔlɔ ne ma gɛlɛya sɔrɔ fɔlɔ. I ma gɛlɛya sɔrɔ fɔlɔ. Ayi ne ma gɛlɛya sɔrɔ fɔlɔ. Tabarikala. Parce que komi an daminɛ tɔ ni wulitɔla ni don donc i tɛ se ka gɛlɛya fɔ o la ko fɔ ko ni gɛlɛya in sɔrɔ an ma gɛlɛya sɔrɔ fɔlɔ. D'accord tonton baara in kɔnɔ est ce que i yalala n bɛ fɛ k'a fɔ n'a sɔrɔ i voyagera. Donc ma voyagé. Ma voyagé. Ayi ma voyagé. Ala ka koɲɛ nɔgɔya. Baara in kɔnɔ est ce que i ni mɔgɔba dɔw jɛra ka baara kɛ i ka baara daminɛ ni sisan cɛ. Bon ni mɔgɔba dɔw jɛra ka baara kɛ ale sigilen tɛ yan ale bɛ sigilen bɛ kɔ kan tel que Tom maestro Tom Dakite ale kun nana vacances la coronavirus ale datugu yan nɔ donc ale tun bɛ an jɛna k'ale ka album baara kɛ. D'accord tonton diɲɛ ko bɛ diɲɛ na bonya ko bɛ diɲɛ na nin baara in yɛrɛ kɔnɔ artisiya yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ yen k'e ɲɛ b'a la k'a man di artisiya yɛrɛ kɔnɔ. Bon artisiya kɔnɔ dɔgɔya ma di man jɔnmaya. Mɔgɔ kana jɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn na tabarikala o man di a y'a man di Ala yɛrɛ ye. Baara in daminɛ ni sisan cɛ tonton i ye hɛrɛ dɔw sɔrɔ a la. N ye hɛrɛ dɔw nafa sɔrɔ dɔw s'i ma. n ye nafa dɔw sɔrɔ parce que n ye concert dama dama kɛ Bamakɔ yan yɛrɛ ka ma bɔ fɔlɔ donc bɛɛ ye nafa dɔ ye. Ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn dɔn vraiment o ye nafa dɔ ye. Tonton kununko dɔnkilida taabolo an ka maakɔrɔw bolo ani bi dɔnkilida taabolo denmisɛnw bolo e hakilina ye jumɛn y'a la.
bon comme an ye denmisɛnnin ye an b'an ka denmisɛnnin idée de fɔ n tɛ fɔlɔ dɔnkilida kun ka di i bɛ a lamɛn i bɛ expérience sɔrɔ a la bon o yɛrɛ de ka di ne yɛrɛ ne kan ka musique boli ka taa o siraw kan bon a tɛ komi sisan dɔnkiliw ko taa ɲɛfɛ t'a la dɛ parce que évolution baden b'a kɛ sisan dɔnkili la mais a mana dɔnkilida kuntan de ka ca kojugu n'an artistes sera ka lajɛ ka dɔ b'o la donc an ka baara yɛrɛ kɛ donc o kɔni ka di ne ye. Tabarikala. Tonton Jamukan b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma folikan laban jumɛn b'i bolo ka di i ka fanu ma Mali la Mali kan. Bon n bɛ n kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka aw yɛrɛ fo n'i y'a mɛn artiste ye jukɔrɔba tintinbaga de ka k'i la aw yɛrɛ o sabu ɲuman ye ka ɲɛ kosɛbɛ k'i labɔ k'i yira i kanubaga ni i lamɛnbagaw ni filɛlibagaw la o sabu ye aw yɛrɛ ye ala ka émission ye ala ka barika don ala sa ala ka taaɲɛ d'aw ma o ye ne ka kumakan ye. O diyara n ye. O tonton sisan n bɛ fɛ tonton k'a kan fili ni dɔnkili dumani dɔ ye an k'an kɔ don ɲɔgɔn na dɔɔni. Siradiyan siradiyan e siradiyan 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 e siradiyan ne faw ka siradiyan ne baw ka siradiyan ne kɔrɔw ka siradiyan mandengaraw ka siradiyan ne bɛ dɔɔni fɔ ni ne faw sɔnna ni ne baw sɔnna ni n kɔrɔ sɔnna manden kɔnɔw sɔnna nin ma ne bɛ dɔɔni fɔ. Tabarikala. Ala ka dɔɔni fɔ si d'an ma n'Ala n'a kira jɛna n'a ye don n'a nataw la an bɛ jɛ ka baro wɛrɛ kɛ min ni bi ta in fana tɛ kelen ye Ala ka nin k'a fɔlɔ ye Ala ka n'a k'a laban ye i Jakite kɔni misiw bɛ yen kɔni. Misiw bɛ yen. Misiw bɛ yen. Misiw bɛ wɛrɛ la. E ka wɛrɛ a bɛ Bamakɔ kɔnɔ. Ayi a tɛ Bamakɔ kɔnɔ parce que jama cayala o. Ko in de bɛ yen n'i ye fila fɛn fɛn ɲininka Bamakɔ kɔnɔ ko misi bɛ yen ko wɛrɛ tɛ se ka don Bamakɔ kɔnɔ ko dugu koronen don nin ko ye ne kamanagan dɛ. Ok tonton merci beaucoup. An filɛbagaw an y'o de fɔ aw ɲɛna an k'an bɛ Dankɔrɔba ko dama de kɛ o kumana nin kun ye Dankɔrɔba kɛnɛ na ani an balimakɛ n'an dɔgɔkɛ n'o ye fulakɛ ye n b'a fɔ ko fulakɛ donc ni masa in m'an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn.